ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ kan lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mifa Production sanfɛ ale ni Ondu TV sanfɛla la n ka foli olu b'aw bɛɛ lajɛlen k'aw ladɔnniya ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 16 ka taa bila karidon na décembre kalo tile 22 dolo jate la Kawla kalo sabanan tile 22 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila Kawla kalo sabanan tile 28 na doloba min nɔrɔ barikalen don o de ye Fintɔn ye Fintɔn ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn bi ma walima bi ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa wulikajɔw olu bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kosɛbɛ olu ye dakanko ye mɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye nka sɔrɔ sira fanfɛla la aw bɛna se ka jɔrɔ kosɛbɛ aw ka garisɛgɛ kow la ale ni aw ka jigiya kow la o b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka cɛsiri kamasɔrɔ ala deliw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ale ni sarakaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw ka ko gɛlɛn minnu bɛ yen nɔ ni aw dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔ sarakabɔ ale ni ala deliw fɛ aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka kow bɛna na se ka na sumaya kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun ta ni teliya ye cogo cogo nka kow tɛna na kɛ aw sago ye i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ o b'a yira k'a fɔ min bɛ aw bolokɔrɔ aw ka hakili t'o la kosɛbɛ n'o tɛ yɛrɛkɛliwalew mana na aw sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ na se ka don aw ka garisɛgɛ kow la kuraw sɔrɔli bɛ se ka gɛlɛya sani dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana to aw kelen na kamasɔrɔ ni aw tola aw kelen na a bɛna se ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo kosɛbɛ yani ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o b'a yira k'a fɔ aw kan ka hakilina filanfilanw de kɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamalako olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka tɛmɛ kelenna kow kan aw bɛ waleya kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka gɛrɛ jama na o de bɛ se ka wasaw ale ni kɔrɔtaw k'olu lase aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw dalakanw olu bɛna se ka na makow ale ni nafaw k'olu ɲɛ aw ye o b'a yira k'a fɔ aw ka kuma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kuma bɛ se ka garisɛgɛw ale ni jigiya siraw k'olu sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ bɛ aw mɔgɔ minnu bolo dugutaga siraw olu barikalen don wulikajɔ siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma aw b'a fɛ waleyaw ka se ka tɛmɛ cogoya minnu na gɛlɛyaw bɛ se ka don olu kɔnɔna na wa dalakan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ jigiya sira kow kan gɛlɛya bɛ olu kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma bi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya siraw olu ma sabati layidukanw kumakan minnu bɛna na fɔ aw ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la olu sabatili la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw lamɛnnen tɛ wa aw ka janto aw kumakanw na kamasɔrɔ aw yɛrɛ kumakanw olu bɛ se ka degun k'olu lase aw ma sani dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw b'a ka ko sɛbɛlama minnu kɛ aw bɛ se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw k'olu kɔnɔ kamasɔrɔ nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka tarew k'olu caman fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna tile daminɛ ni wasa ye cogoya min na fo ka taa se tile dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw lamɛnnen don aw bɛna wulikajɔ nafama minnu sabati aw ka sabati ka bɛn tɛnɛndon ale ni tarata don ma kamasɔrɔ kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ lundi o min bɛ bɛn décembre kalo tile 16 ma
ale ni mardi don kalo bi sɔrɔ aw ka so kɔnɔ tuguni min bi bɛn décembre kalo tile 17 ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati olu de barikalen don aw bolo aw bɛna ko minnu kɛ aw bɛna baara minnu kɛ aw bɛna se ka olu jaabi sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ yɔrɔ wagati ye dɔgɔkun daminɛ mana taa ka aw to i bɛna ye sumayaw olu bɛna se ka na don aw ka ko la aw kana sɔn fiyewu dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa k'a to sani aw ka sɛgɛnw olu ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa kunnafoniya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ye ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw sela aw ka ko kɛcogoya la ale ni aw ni mɔgɔ minnu bɛna jɛ aw ka bɛɛ lajɛlen minɛ ni hakilina kelen ye kamasɔrɔ ni aw ye hakilina filan don aw ni mɔgɔw ka jɛɲɔgɔnyaw la walima aw ni mɔgɔw ka kuma cogoyaw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw garisɛgɛ caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka taa ka aw dan o b'a yira k'a fɔ aw bɛna waleya minnu ta aw kana hakilina filanw ta aw ka waleyaw la a ye wuli kabi dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye ni aw ka tile kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ dontaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw tanunen don kosɛbɛ wa mɔgɔ caman bɛna aw ye ni ka aw kanu ni kanu sira ye o b'a yira k'a fɔ mercredi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 18 ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ale ni jeudi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 19 ma tile bɛna sigi kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati olu de barikalen don aw bolo kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni cɛsiri ni jija minnu ye aw kana se ka saliya fiyewu fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma i bɛna ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka aw ka baara kɛlenw k'olu jaabiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma cikan siraw fɛ kunnafoniya siraw olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mercredi ale ni jeudi don olu don fila barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛna fɔ k'u bɛna nabila aw la juguya siraw kan walima k'u bɛna se ka dekun k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ olu bɛna se ka kumasulu sɔrɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na cɛsiri min bɛ aw la o bɛna se ka wasaw k'olu lase aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw kan ka kɛ baarakɛlaw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la i bɛna ye kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ vendredi o min bɛ bɛn décembre kalo tile 20 ma ale ni samedi o min bɛ bɛn décembre kalo tile 21 ma ka tila ka dimanche fana kɛ yen nɔ o min bɛ bɛn décembre kalo tile 22 ma o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in aw bɛ se ka wulikajɔ nafama fɛn fɛn de kɛ aw ka se ka olu kɛ kamasɔrɔ kalo bɛna tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ o bɛ hakilisigiw ale ni wasaw ale ni baara ɲumanw aw ka baaraw olu jaabiw sɔrɔli o bɛna se ka olu kofɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw b'aw cɛsiri ka baara minnu kɛ layiduka minnu bɛna na tɛmɛ aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni jigiya siraw fɛ olu na se ka waleya ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun ye n'aw bɛ se aw ka ko nafamaw bɛɛ lajɛlen aw bɛ se k'olu bila aw bɛ se ka olu daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filaw ale ni gɛlɛyaw ani dibiw olu bi aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw b'a fɛ ka ko ta cogo o cogo gɛlɛya bɛ se ka don aw ka ko yɛlɛma cogoya la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sababu jugu olu kundalen don aw kan o b'a yira k'a fɔ aw ka waleyaw olu tɛna na sabati jigiya siraw fɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la juru ko kana tɛmɛ aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'aw bɛ se aw kana juruw ta wa n'aw bɛ se aw kana juruw don fana bolofɛn tiɲɛw ale ni bolofɛn tunun olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ni mɔgɔw ka se ka na bila ɲɔgɔn na dalakan fɛ ka sababu kɛ kumakan ye o de bɛna nɔgɔya ni fɛn bɛɛ ye o b'a yira k'a fɔ aw ka janto aw yɛrɛ la nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye wa n'aw bɛ se aw ka waleya ɲuman nafamaw aw bɛ se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ bari ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye n'aw bɛ se basigiw aw k'olu kɛ aw taamabere ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ
fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Scorpion Diviso denw fo Kawla kalo 2nan denw. Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ale ni aw masuruna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, olu caman kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la, bingani walew olu bɛ se ka taga aw sɛgɛrɛ aw yɛrɛ bolofɛnw nɔfɛ. Ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw fana ma. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoniya siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma. Wa aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu de bɛna fosi ka bɔ aw jigiya kɔrɔ. O b'a yira k'a fɔ aw ka kun ni aw yɛrɛ ye. Wa dotaw olu fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma, bɔtaw olu de fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma. N'o tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛyaw ale ni fariganw olu kuntalen don aw kan. Ni t'aw ka dɔgɔkun ye, n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw a y'olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 22 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire Siraso denw. Kawla kalo 3nan denw. Sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na cikan siraw fɛ olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma, kibaruya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Aw ka hakilina ko bɛna na caya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Wa dekun fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni aw kan k'a sɔrɔ aw bɛna se ka minɛ cogo sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ aw ka kow aw ka waleyaw olu sinsinnen don ka ɲɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Wa k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban wagati aw bɛ se k'aw jigi da sɔrɔw kan, sɔrɔw yɔrɔ janfɛ sɔrɔw, sɔrɔ nafamaw a bɛ se k'aw jigi da olu kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛ se ka bɔ, olu ka bɛna nɔgɔya sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Wa aw lamɛnnen don kosɛbɛ. Jigiya ko bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲɛnabɔ cogo ma sɔrɔ olu la. Na aw wulila ka se ka wulikajɔ ta o kow la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masaso denw, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw. Capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni jijaw aw bɛna olu daminɛ, aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni o ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Wa i bɛna ye k'a fɔ aw ka baarakɛtaw olu na se ka sabati aw ye, kamasɔrɔ hakilisigi bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ tile bɛna don aw ka so kɔnɔ ka bɛn samedi ma ni o bɛ bɛn décembre kalo tile 21 ma. Tile bɛna don aw ka so kɔnɔ, o b'a yira k'a fɔ tile bɛna kalo kelen de kɛ aw ka so kɔnɔ. O b'a yira aw ka baara minnu bɛ yen nɔ ni o dɛsɛlen don ka ye. Wa aw ka ko waleya minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ k'a kɛ ka dɛsɛ ni aw tɛ ka cogoya sɔrɔ olu la. K'a daminɛ samedi la aw mana baara minnu kɛ olu na tanu mɔgɔw fɛ. Wa aw bɛna baara minnu kɛ mɔgɔw na se ka aw la kodɔn k'a sababu kɛ aw ka baarakɛtaw ye. O b'a yira k'a fɔ fanga bɛ aw la k'a daminɛ samedi la ka taa bila fo kalo kelen ɲɔgɔn na. Aw ka jija aw ka baaraw fɛ, aw kana sira fila tagamaw kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'i bɛ dibidibila ko la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu caman kɔ bɛ se ka bɔ fiɲɛ na. O b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka se ka waleya tilelenw k'olu ta. Aw bɛna se ka jigiya walew sɔrɔ ale ni jigitugu walew ka taa bila yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Garisɛgɛ siraw aw bɛ se ka garisɛgɛ balilenw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ laban yɔrɔ wagatiw ye. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 20 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigiso denw. Verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw ale ni wasaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Hali n'a sɔrɔla garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma. N'o tɛ Venus ale bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ aw kanunen don kosɛbɛ. Mɔgɔ minnu bɛ jamana baara la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw bɛna se ka tarew caman fɔ. Kamasɔrɔ aw bɛna bɔ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw bɛna na aw ye wa mɔgɔw bɛna na aw jateminɛ aw ka waleyaw fɛ. Venus ale min ye kanu dolo ye ale bi kunkɔrɔtaw ale ni hakilisigiw ani bɛn k'o sabati aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ, aw ni aw baarakɛyɔrɔ mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ. O b'a yira k'a fɔ aw ka ko minnu bɛ yen nɔ ni olu dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ aw bɛ se ka aw wakiliw kɛ aw yɛrɛ k'aw jigi da aw yɛrɛ bakun kan ka se ka wuli o ko ɲɛnabɔli ani o siraw ɲɛɲinini nɔfɛ. Aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la
ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma wa layidukan minnu bɛna ta aw ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni don nataw ye wali ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na sumayaw olu bɛna se ka don aw ka garisigɛ kow la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ i bɛna ye Saturne ale bɛ aw fɛ yen ni dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Saturne dolo ye a b'i ka masayaw k'olu sinsin a b'i ka fangakow k'olu sinsin mɔgɔw na se ka i bonya k'i tanu ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'i ye dɔgɔyama min sɔrɔ o sababu bɛ se ka bɔ i yɛrɛ la n'o tɛ aw bɛna kɛ mɔgɔ bonyannenw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na o de la ka a daminɛ nin wagati in na fo ka taa fɔ Saturne bɔla aw fɛ yen nɔ aw mɔgɔ minnu mago bɛ fanga ɲiniw na ale ni ɲɛmɔgɔya ɲiniw la aw bɛ se ka a daminɛ fo ka taa fɔ Saturne bɔla aw ka so kɔnɔ aw bɛ wasaw ale ni hakilisigiw k'olu sɔrɔ poisson mɔgɔw aw ka ɲɛmɔgɔya ɲiniw la o b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na garisigɛ siraw olu na se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma nka aw bɛna baara minnu kɛ olu na se ka tanu aw ye kosɛbɛ mɔgɔw fɛ wa kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma juguya ko olu kɔ donnen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna fɔ ko bɛna na aw lagosi aw ka baaraw la walima ka aw lagosi aw ka kɛtaw la olu na se ka maloyaw ale ni kumasuluw sɔrɔ ka ɲɛsin aw ma aw lakananen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka nin dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛ décembre kalo tile 16 ka taa bila karidon na décembre kalo tile 12 o wagati kibaruya de kun ye nin ka se aw ma a b'a yira k'a fɔ an bɛ kawla kalo 3nan de la ni o ye Sagittaire mɔgɔw ka wagati ye dɔɔni dɔɔni an bɛna don fonɛnɛ kalo fɔlɔ kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kibaruya de ye nin ka ɲɛsin aw ma. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la ka se ka aw ladɔnniya mɔgɔ minnu bɛ weleli la ko san safinɛ baaraw a banna san safinɛw a bɛɛ lajɛlen sinw bɛɛ lajɛlen ka furaw sɔrɔla aw mɔgɔ minnu bɛ ka ɲininkali kɛ ko san safinɛ année 2025 safinɛw a bɛɛ lajɛlen ta labɛnna ka ban kamasɔrɔ kɛfɛn minnu bɛ kɛ safinɛ in na kɛfɛn ninnu bɛɛ sɔrɔla k'a daminɛ bele la ka taa bila fo poisson na sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka safinɛ minɛnw sɔrɔla o de la an bɛna bɔ k'a fɔ aw ye sisan nɔ aw mɔgɔ minnu bɛ safinɛ ta san kama safinɛ in a tɛ sanu d'i ma a tɛ wari d'i ma nka a b'i lakana ka i kisi k'i tanga san tɔɔrɔw san gɛlɛyaw san balaw san kasarajuguw a bɛ i kisi olu ma wa safinɛ in mɔgɔ minnu bɛ ka ɲininkali kɛ safinɛw baara banna a bɛ se k'an contacter 73 35 28 89 dɔgɔkun hɛrɛ ala k'o di ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana in basigi.